ko mandi e ka kalande ne bi barikada o chen kala son kana fo ko mandi awele abakun abakati abakun munenta bubo la so kono ya ale ya dieira dambele la kono ere dambele anti bol konye na ma laje ma dambele mode ni bati tira kaba kuru dambele mode ni bati tira I ba fo dambele la kaw baby flare bati tira kala son kon bati tira kana flaburu tira na kana flaburu tira na nyodo fo jama kon chara kana dugukolo ko ka nana flaburu tira sa mogu ni ala femi oy wasake de kala ka nyam din billahi ala bi kiye amake ni dime wasote ni dime ko ni basitira ni kala almunu bayanu so ifu do ba ko ni basitira ni mine so ifu do ba ko kan so ifu do ba ko ni basitira woni kala awele kala son ko betara digi kelebani alamandi ko betara ko ni mo koy ala do nga kire don dro ni ki yerba ko no wala bi kare fara nala kare fara atonga kumaira balsa bay ngana bange ngana mamadi fo koblendo kare fara ko bi mo wara ko ti alala flabure aw bolo ni ala ake jama ga e billahi obi otilo billahi ako wiye luda fara billahi mba fe ka sobe kenye abuta muso mina ni duodo mba fe ka duo morje miloni ni morje miloni ni billahi miloni ni kiye amake nyona wa oche dagantigi kelebani alamandi yara wolo kelebani alamandi e de kien fo moru ye bodu la sokona tara ake okiye obi otilo obi ge mana mo le billahi ka kien fo moru ye bodu la so ya tori tara akera kala son billahi amene ti kelesa kare fara son mba fe ki baga kala ko dondol janga du ni dende ka ko do mi so billahi okera kala son billahi mun dawolo de mun dawde wala la dawla kaw ni alakadi menata de dawla kaw la awele wala so dugu kolo ko ka ti ma chamana wallahi ala minga dawla kaw ye iba fo minata ka sabata dem sa tigere fo waje ka degede ka fo ka halay ko ni batite iba fo kala son ye ala miki amake ni wa sote usad wallahi kana maluya billahi kana maluya billahi kala son awele kana nyina arabilaye musen sona kunu nyane bigasi kana nyina arabilaye almunu bayanu doni donke bilo ki de obi yoti lo bilaye almunu bayanu obi yoti lo do moriya janjota bamana de sokoneya Allahu akbar sikai e moriya janjota mina sikai do grabwe mikiye amake kinona uye e jibo ana solo ji donne dondoni don tige doron ayirora imeta ko mi otilo billahi kigi bolo doron kuraga tigi morikeche ay bolo ni halala morikeche ay bolo ni sobe morikeche ay bolo ni daga morikeche ala e morike min glanga bla nyono nye dugukolo koka billahi taala ala ke bakati kele kala son ala e femi ki amake inyono e wasote lero tigi koni batitira ko glami morike mina ala ya don ka bla anyono nye Facebook direct ka ele direct ta ki bla inyono nye kala son koni batitira halalaw de nyosoro balu de koni batitira ay doni mi fe ka kuma morikera mi fe ka kuma morikera morike mi do barika bara ala kani market kelenye duode kelebani alamandi zero tigi kelebani